ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye tɛnɛ dɔnya mɛ kalo tile 30 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya min b'an bolo ka dɔ kulo ka dɔ o de ka fɔ Jire ni ale bɛ Tɔnbukutu mara la a yirala ka fɔ ko école directeur dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko majugu kɔni y'o ta ka taa n'a ye ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲa la olu yɛrɛ la ka fɔ ko Dide dugu kɔnɔna na ko nin ye marifatigi dɔw de ni maatuw ko dɔn k'ayiwa k'olu kɔni sera kalanyɔrɔ dɔ kɔni na ayiwa ko o selen kalanyɔrɔ la min ye alamisa dɔ ye mɛ kalo tile 26 kɔnɔna la ko tuma min na olu kɔni sera ni kalanyɔrɔ in na ko min ye seconde cycle n'o ye duguma kalanso ye ko olu kɔni ka directeur kɔni ta ka taa ne ayiwa ko ni directeur yɛrɛ tɔgɔ ye Dawuda Kulubali ye ayiwa ko ni majugu ninnu kɔni ko olu kɔni ye u profiter min ye nin don kɔfɛlen in na Jire dugu kɔnɔna la ko wale kɔni sugu kɔni tun bɛ yen nɔ maaw kɔni tun taara sugu la n'olu kɔni taara wa nin baarajugu kɔni kɛ ka ni ekɔliso in kɔni directeur ta ka taa ne an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa kɔni tɛ a kibaruya dɔn nka ko ɲininiw kɔni bɛ sen na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Jema sira la majugu kɔni ye taama mobili dɔ kɔni lajɔ n'o hukumu na ni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ni ale kɔni jogina ayiwa min ye araba dɔ ye ka taa i kun cɛ fo alamisa donna sufɛ a yirala k'a fɔ ko Jema kɔni sira la ko nin ye marifatigi dɔw de kɔni ye ko u taara kamiyɔnba dɔ kɔni lajɔ ayiwa ko u ye nin kamiyɔnba in yɛrɛ lajɔ Soniceni ale ni Fana Fiyekɔrɔ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la n'o olu bɛɛ lajɛlen bɛ Jema sira kɔni na ayiwa u kɔni kɛlen ka nin k'u bɛ nin mobili in kɔni lajɔ ko sofɛrikaw yɛrɛ kɔni tun ma sɔn k'i jɔ nka o de hukumu na ni marifatigi ninnu kɔni mugu ci ayiwa ko mugu kɔni cilen min ye nin mobili bolila ye ale kɔni jogina min majugu ninnu kɔni bolila ayiwa o yɔrɔ kɔni na ko ci bilara min ye sapeur pompier mɔgɔw ma olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka na ni maa kofɔlen min bɛ yen nɔ ni ale kɔni jogina olu kɔni y'a cɛ ka segin n'a ye Kati kɛnɛyaso kɔni na ayiwa an bɛ wagati min na bi ko ale yɛrɛ kɔni bɛ Kati kɛnɛyaso kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Pɔnze a yirala k'a fɔ ko so dɔw kɔni binna k'a to jɔli la ni maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni jogina ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ la k'a fɔ min ye alamisa dɔ ye mɛ kalo tile 20 ale ni wɔɔrɔ kɔnɔna la ko Pɔnze dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o yɔrɔ in kɔni tun bɛ ka jɔ n'o fana bɛna kɛ département kura ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ tun bɛna da centre de réserve d'oxygène ko oxygène de kɔni tun bɛna bila ani yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa ko tuma min na nin yɔrɔ in kɔni bɛ ka jɔ ni alamisa donna nɛgɛ kanɲɛ 9 kɔnɔna la ko ale kɔni yɔrɔ in kɔni binna ka a jɔlikɛlaw to a sanfɛ sabula olu kɔni tun bɛ bitɔn da la ayiwa ko nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni binnen a yirala k'a fɔ ko maa 2 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni jogina ayiwa olu kofɔlen ninnu kɔni joginen ko ye olu cɛ ka taa n'a ye Kati kɛnɛyaso la yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ yen nɔ kolo kɔni furakɛli kama ko olu kɔni taara yen nɔ hali wa nin ko in kɔni na min ye bɔlɔlɔw sanfɛla ye maaw kɔni bɔra ka kuma caman fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye wele bila an ka camancɛ fanga mɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ kɛ walasa nin yɔrɔ in bɛ se ka jɔ cogo min ka ɲa ka sɔrɔ ni tiɲɛni ɲɔgɔnna ma kɛ wa ko sabula ni ale yɛrɛ jɔkun kɔni na ko banabagatɔw magoba de b'a la an bɛ wagati min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la a yirala k'a fɔ min ye Luwanze Buguni ye ani Gosi ani Gawo ko o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko yen sira ninnu kɔni tigɛlen don ko ka sababu kɛ majugu kɔni ye ayiwa kabini dɔgɔkun jan tɛmɛnen n'a bɛna kɛ a dɔgɔkun 2nan kɔni kɔnɔna la bɔlɔlɔw sanfɛla la maa caman kɔni ka pages kan u y'a jira k'a fɔ ko min ye Luwanze ale ni Boni kɔni sira la ko yen sira tigɛlen don Gosi ni Gawo fana cɛla la ko yen sira tigɛlen don wa ko Gosi ni Boni yɛrɛ fana cɛla la ko yen siraw tigɛlen don ka sababu kɛ ko marifatigiw ye ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ko mobili caman kɔni bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ Luwanze sabula u tɛna se ka tɛmɛ ka sababu kɛ ko marifatigiw bɛ ka jatigɛ wale caman kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa o de hukumu na maaw kɔni bɛ ka welewele bila an ka finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni bɛ se ka bɔ ni majugu ninnu kɔni ka jatigɛ walew kɔni kɔnɔ cogoya min na ani olu bɛ se ka majugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ayiwa ni maa caman kɔni bɛ ka a kuma kɔni fɔ u ka bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ wagati min na ko bi gouvernement kɔni ma bɔ ka kumakan bila a ko ɲɛ la fɔlɔ nka ni u ye kumakan kɔni bila a ko ɲɛ la walima ni baara minnu kɛra a kɔnɔna la don n'a nata an n'o fɔ ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don